bɛ fɔ fɛn sɔrɔ hadamaden tɔgɔ la kunnafoni b'a to hadamaden bɛ se ka bugunnatigɛ ka bɔ hadamaden tɔw cɛ la. Tɔgɔ b'o la, photo b'o la, vidéo b'o la, i voix b'o la, i ka date de naissance b'o la, i ka téléphone numéro b'o la. Parce que n'i ka numéro i ka immatriculation taara sisan ka taa n'a ye service dɔ la, o service fana bɛ se ka i ka information wɛrɛw ta k'u couplé o la k'a dɔn jɔn de ka mobile ou bien jɔn de la ka mobile boli. Donc o bɛɛ bɛ jate hadamaden tɔgɔ la kunnafoniya fɛ. An ka baara ɲɛsinnen bɛ a lakanani min ma parce que n'i ko hadamaden tɔgɔ la kunnafoni fɛn b'a to hadamaden bɛ se ka dɔn ka mɔgɔ tɔw cɛ la o ye hadamaden dɔ de. Donc information bɛ e bolo ou bien information b'i kan mun bɛ se k'a dɔn i bɛ se ka dɔn ka mɔgɔ tɔw cɛ la o ni lakanali de ka kan i b'a fɔ e yɛrɛ lakanali min cogo min na. Sabula n'i ye mɔgɔ tɔgɔla kunnafoni sɔrɔ c'est comme i y'a yɛrɛ de sɔrɔ. Tɔgɔla kunnafoni bɛ boli i tɔgɔ ni jamu ani siya n'o bɛɛ dɔnna e kan a bɛ dɔn ko e ye nin tigilamɔgɔ ye e bɛ bɔ nin yɔrɔ la. Bon n'i ka baara farala kan a bɛ dɔn k'i ye nin mɔgɔ ye i ka données bancaires n'o olu bɛɛ dɔnna a bɛ dɔn e yɛrɛ ka adamadenya yɛrɛ ye mun ye. Ni adamaden tɔgɔla kunnafoni sɔrɔ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛ se ka adamadenya yɛrɛ dilan ka sɔrɔ ala yɛrɛ tɛ. Donc o information sugu ninnu olu ne lakanali de ka kan olu ne kɛrɛnkɛrɛnni de ka kan. O hukumu kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ ko aw ye kunnafoni di bataki dɔ kɔni jɛnsɛn kɛrɛnkɛrɛn la mun bɛ a fɔ ko ɲangili bere fana bɛ se ka bin mɔgɔw kan ka kɛɲɛ ni hadamadenw kun ka kunnafoniw yɛrɛ carili ye. Communiqué in na an bɛ ka kuma minnu bɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ page ninnu ni web TV ninnu a bɛɛ tɛ journaliste ye. Donc minnu ye journaliste ye minnu encadré don loi bɛ boli minnu kan a fɔra ko olu de ka kɛrɛnkɛrɛn olu de bɛ se ka maga hadamaden tɔgɔla kunnafoniya la ka dan limite dɔ fana la. Donc o limite in kɔnɔna la loi de la presse bɛ mun fɔ loi de presse fana ye mun fɔ donc olu bɛ se ka dan o de kɔnɔ parce que loi b'olu encadré donc olu taara sira wɛrɛ fɛ mun t'o sira kɔnɔ olu bɛ se ka ɲangi ka da o loi taabolo kan. Donc minnu tɛ o journaliste ninnu ye minnu tɛ baara kɛ o canal kɔnɔna la an ka communiqué bɔra ka ɲɛsin olu de ma u kana maga hadamadenw tɔgɔla kunnafoniya ka sɔrɔ a mɔgɔw yɛrɛ ka yamaruya tɛ. N'u y'a ta ka baara k'a la n'a tigi ye plainte déposé ou bien ni APDP yɛrɛ y'a jugé parce que o pouvoir bɛ APDP bolo k'a yɛrɛ autosaisir k'a fɔ ko yala aw magara dossier nin données ninnu na ou bien a ye nin baara ninnu k'a la ka sɔrɔ aw yamaruyalen tɛ ka kɛ ka ɲangini bere d'aw kun ka daminɛ million duuru ka taa bila million 20 na. Donc APDP ka sanction ninnu a bɛɛ bɛ taga trésor public de la a bɛ taa Mali wagandɛba de kɔnɔ.